Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Advance TV ye san kelen sɔrɔ san kelen min bɛ ka laɲɛnamaya ni hakilinabaw tali ye tele ɲɛta o kama san kelen kɔnɔna la fɛn camanw kɛra fɛn jumanw ɲana fɛn jumanw ma ɲa an bɛna walawalaw ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni bakuruba kelen de bɛ an bolo bi ka kɛɲɛ ni Mali telew la mandi ale ka san kelen o sɔrɔli ye. Foli ani tanu ye aw ta ye. Aw minnu sɔnna ka danaya ta ka da anw kan san kelen kɔnɔna la ka se ka kunnafoni sanuma ani lakika o sɔrɔ cogoya min na. An b'a fɔ k'aw bisimila bi kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛn ye Septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 a ye aw bisimila kokura. I n'a fɔ an y'a fɔ aw cogoya min na kunnafoni daminɛ la Advance TV ale ye san kelen sɔrɔ ka bɛn bi tɛnɛn ma Septembre kalo tile fɔlɔ san kelen wulikajɔ ni a cɛsiri maliyɛnw olu nimisi wasali kama jabaranin ko la an bɛ waati min kɔnɔna na i ko bi fɛn min kɔni ye maliyɛnw ye olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ ye Advance TV ale ka jɛmu kɔnɔna la o jɛmu ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn jumɛnw na Isa Sise ale sera ka fɛn minnu sɔrɔ o ko kan Lasana b'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na. Advance TV jabaranso ye san kelen sɔrɔ. Advance TV ale ye télévision so ye min kɔni sigira sen ka kalo 12 bɔɲɔngo damape téléso kura in a ye programme caman sigi sen ka i n'a fɔ programme min bɛ tali kɛ jamana ale ni jamana kokandenw bɛɛ lajɛlen bɛ u niyɔrɔ sɔrɔ programme na i n'a fɔ kunnafoni ɲuman ka taa bila seko ni dɔnko la min ye divertissement ye wa u ka programme fanbaw bɛɛ lajɛlen ye mun ye o de ye télévision so in a kɛlen do ka journal télévisé ale sigi sen ka min bɛ tɛmɛ dɛnɛnw dɛnɛ araba ale ni juma o juma n'a bi tɛmɛ bamanankan na nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛlen ni saga 35 ye. O bisimila Advance TV sanfɛ. Nanzarakan na nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛlen ni saga 35 ye. Opérer le cœur au Mali, c'est bien une réalité. O kɔfɛ Advance TV a ma dan o ma ka sababu kɛ émission wɛrɛ bɛ u bolo min bɛ wele ko Advance Week ni ale 100% divertissement ye ni ale bɛ Mali dɔnkilidala ŋanaw ka taa fara maabaw ka k'olu fara ɲɔgɔn kan seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na. Mais quelle que soit la dimension dans laquelle on tombe, on doit se battre. O kɔfɛ Advance TV a ko a tɛ dan o ma ka sababu kɛ émission dumanba wɛrɛ bɛ min ɲɛsinnen don musolakaw olu kɔni dɛmɛli la k'u ka kungow ɲɛnabɔ ni o ye jeudi des femmes ye ale fana bɛ tɛmɛ alamisa o alamisa nɛgɛ kanɲɛ 11 waati. Donc mama an sɔgɔma mama o de kɛra kɛlɛ sababu ye aw ni ɲɔgɔn cɛ. O de kɛra mankan ye ne bolo. O ye leçon ye ne yɛrɛ bolo. O kɔfɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye Advance TV a ma ɲinɛ o kɔ ale fana bɛ tɛmɛ tarata o tarata nɛgɛ kanɲɛ 14 waati. Advance TV ka jɛmukan wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ wele ko review de la presse ale ye jamana kunnafoni sɛbɛlaw olu ka gafew o kɔnɔkanw lakalili ye bamanankan na tarata o tarata alamisa o alamisa ale ni sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 19 waati. O kɔfɛ Advance TV a kɛlen do ka jɛmukan kura wɛrɛw sigi sen kan i n'a fɔ Move Abu min bɛ tɛmɛ sibiri o sibiri ale bɛ sifinamaw kofɔ ale ni maa mun bɛ wuli ka kɛnyɛrɛ baaraw sigi sen kan ni o ye entreprenariat ye. O kɔfɛ Forum des idées ale bɛ tɛmɛ juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛlen o fɛnɛ ale bɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ politiki ale ni
ni kibaraba mun bɛ jamana kɔnɔ ni o ye actualité Advance TV a ma dan o ma ka sababu kɛ miirina caman bɛ u bolo ka ɲɛsin émission kura wɛrɛw ma mun na sigi sen kan ka kɛ don nataw ye i n'a fɔ la voix des baptiseurs mun bɛ wulikajɔ kɛ ka seko ani dɔnko sigi sen kan ɲɛtaga sira kan min ye Grain des Hommes ye Grain des Hommes ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛw kɔni ka ɲɔgɔn bɛnyɔrɔ o baroda o fana na sigi Advance TV la ka taa fara point de vue kan ni o ye hakilina yɛrɛ kɛnɛ ye ale fana na sigi sen kan fo ka taa se dinɛmaw olu fana ka émission ma wa Advance TV ko a ka wulikajɔ olu kɔni kɛra sababu ye ka wulikajɔ dɔw kɔni sigi sen kan yaasa maaw ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ka maaw la kalan ka u la nisɔndiya wa Advance TV a ye san kelen sɔrɔ san kelen a kɔni kɛra ɲɛtaga dan bɛɛ lajɛlen ye wa ka kɛɲɛ ni waati nataw ye ni Ala sɔnna ko Advance TV k'a fana na tila ka bɔ ni taabolo wɛrɛw ye mun na kɛ sababu ye ka maliden ale ni farafina jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya ani ka o kunnafoni ya joyeux anniversaire à Advance TV. Halisa baaraw ɲali kama fɛn min kɔni ye Advance TV ɲɛmaw ye olu kɛn bɛɛ ka fɛɛrɛ kuraw ta halisa min na maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogoya min na jabarani ko la barisa Advance TV nakun don ka se ka tele kɛcogo ɲuman ko yira maliyɛnw na ni ka yira maliyɛnw na fɛnɛ k'a fɔ ko danfarajan bɛ Advance TV ale ni teletɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ Advance TV ɲɛmaw kɛn bɛɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw de bila sen kan don n'a nataw la an ka ɲɛmadɔw sɔrɔtaw fana la. Nin ye a san kelen ye Advance TV bilala sen kan maliyɛnw nimisi wasali kama jabarani ko la a ɲɛma ka fɔ la san fɔlɔ in kɔnɔ jabaraniso in ye koba caman kɛ halisa k'a cɛsirilen don baara ninnu timɛ ko ɲuman na hakilina tun ye ka télévision dɔ bila en place n'i sera k'o baara kɛ o ye nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ ye a baara bɛ kɛ ni équipe de ye baarakɛminɛnw ani baarakɛlaw donc n'i sera k'olu fana fara ɲɔgɔn kan ka se ka sira dɔw d'u ma ni contenu dɔw ye o ye nisɔndiya ye donc an nisɔndiyara ka d'a kan objectif tun ye min ye ka Advance TV kɛ télé ye mɔgɔw bɛ min lajɛ ka min lakodɔn an sera k'o sɔrɔ maliyɛnw minnu b'an lajɛ ani minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔna la an ka se ka wula nisɔndiya ka f'u ye baara in bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ gasi la baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ i ma buruja kɛ rédaction kɔnɔ o hakilina kelen don maaw kalani u kunnafoniyali ye ale ni u ɲɛnajɛli rédactrice en chef ka fɔla ko jamu caman de bɛ Advance TV maaw bolo maliyɛnw ye min n'a bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ émission bɛɛ n'a audience de don n'an ye jeudi des femmes ta i bɛ taa sɔrɔ musow b'ale filɛ ka caya kosɛbɛ ale ye ladilikan kɛnɛw ye n'an ye Advance revue lajɛ revue de la presse lajɛ an b'a ye k'a fɔ ale ye kunnafoniya suilen don kosɛbɛ ka sababu kɛ kunnafoniyaw caman bɛ sɔrɔ ale kɔnɔ wagati kunkurunin na n'i ye journal fɛnɛ ta k'a lajɛ partenaires ka éléments bɛ passer o kɔnɔna na ni a ko an ka kulon ni yɛlɛ émission fɛnɛ ta Advance week ale fɛnɛ kelen don k'i jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ ale baaraw la télé baara tɛ kunnafonidilaw dɔrɔn ye technicien fan fɛ olu minnu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ olu ka ɲɛmaa ye a yira k'a fɔ ko san kelen in kɔnɔ fɛn caman de waliyara olu fɛ minnu yɛrɛ kɛra kalanbolo ye u bolo u fana ko k'u na caman fara u ka cɛsiri kan une télé diɲɛ bɛ ka numériser donc c'est important de ka o suivre quoi donc o la an ye an mago bɛ jɔ équipement minnu fana la o suivre la an y'olu fana bila sen kan o tali kɛ caméra dernière génération na logiciel ni ordinateur ni équipement wɛrɛw donc on suit l'évolution an bɛ ka taa ka se fo k'ale ka sisan outil intelligence artificielle don an ka baaraw la c'est important ka olu fara kan baara in ɲali kama halisa marketing maaw fana ko Advance TV dayɛlɛlen don sponsor bɛɛ lajɛlen ye jango maa minnu bɛ fɛ u ka feerefɛnw ka lakodɔn partenaire minnu bɛ yen ani sponsor minnu bɛ yen ko an n'olu ma baara kɛ fɔlɔ an m'an cɛsiri walasa an ka se ka mɔgɔ kuraw sɔrɔ olu la olu fana ka se k'u ka danaya d'anw kan ani minnu bɛ baara la kɔrɔlen an bɛ tɔgɔ bɛ kɛ olu kana tigɛ an na baara dabɔra min kama o fana ka se ka nimisi wasa sɔrɔ o la sabanan ye min ye an bɛ publicité c'est à dire que Mali la publicité tɔgɔyaw bɛ yen mais an bɛ fɛ ka na ni yɛlɛma wɛrɛw ye Advance TV daminɛna ni web TV ye sisan Aki ka autorisation sɔrɔla ni ka Advance TV kɛ télé lakika ye télé min yɛrɛ ko k'a labɛn bɛɛ maaw nimisi wasali kama barisa Advance TV ye télé ye danfarajan bɛ télé min ni télé tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o la halisa an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka Advance TV ale simaya ni ka baara kɛli fanga don a kɛbaw la
kunnafoniya wɛrɛw na sira fɛ fɛn min kɔni ye Bala Traoré ye ale ye gafe kura bɔ a ye gafe min yɛrɛ tɔgɔ da ko les erreurs de la France au Mali n'o bɛ tali kɛ Faransi ka filiw la Mali kɔnɔna la. Gafe in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ale kɔni bɛ kuma jamana fila in cɛ kan ni ka tila ka fɛɛrɛw fana di fɛɛrɛ minnu ni maliyɛnw kan ka u sinsin o kan ka se ka u ka danbew olu makaran cogoya min na. An ka kunnafoni ɲinina Zayidi Zuboyi ale tun bɛ kɛnɛ kan a sera ka fɛn minnu sɔrɔ Lasana Kɔnɛ b'o ɲɛfɔ an ye. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi an ka jateminɛ kɛ maraba nansara b'a la ka na ni ɲɛdan kura ye. Nin de ye livre kura ye min sigira sen ka Bala Traoré ale fɛ ni a carili bara fɔlɔw sigila sen ka Mali kunnafonidilaw tɔgɔla so la ni o ye Maison de la Presse ye. Gafe in tɛ kuma babu kelen kan nka babu saba bɛ yen minnu bɛna ka caya min tɛmɛna ani Faransi cɛ an n'u ka jɛ ani kow bɛ yɔrɔ min na. Maa min kɛra sababu ye ka nin gafe in sigi sen ka ko a ka laɲini tɛ ka se ka maaw kɔni fɔ ɲɔgɔn kɔ ko a kun ye maaw ka hakili jagabɔw sigi sen ka Mali ni Faransi cɛla kow la. Bɛɛ y'a ye k'a fɔ an kɛlen ka Faransi gɛn o ye caman bɔ an ka lakananibaliya la. Gafe in yɛrɛ kɔnɔna la n bɛ bilasirali kɛ lakana kan. Bi a ka gɛlɛn k'a fɔ kɛlɛ in bɛ ban wagati min na nka n dalen b'a la a bɛ nɔgɔya don dɔ. Hakilina ani jateminɛ ale ni kɔkɔrɔmadoli olu kɔni ye fɛnw ye Bala Traoré ale jɛɲɔgɔn ye min kɔni ye gafe in kɔnɔna na. Si un jour cette France là, nous on veut même plus parler de la France parce que déjà ils sont en train. Bi Faransi bolo bɛ ka kɛ a yɛrɛ kala ye nka sini n'a seginna kɔ an b'a kɛ cogo di? Walasa ka taa fan di a yɛrɛ ka wulikajɔw ma Bala Traoré ale kɔni ye ale ni ka dɔn k'a fɔ misi min bɛ maaw la o b'aw ka se ka olu kɔni sɔrɔ nin gafe in kɔnɔna na. Quand Dieu a créé le Mali, Dieu a créé la France. Tiɲɛ don halisa jatigɛwale ko bɛ sen na nka Ala ma Mali dan ka di Faransi ma o kosɔn an b'a yɛrɛ ɲininka Mali jamana min ye hɛrɛ jamana ye o sera k'i yɛrɛ sɔrɔ nin furukufuruku kɔnɔ cogo di? Nin ye ɲininkali ye mun kɔni dayɛlɛlen don Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ. Tiɲɛ don fɔɲɔgɔnko kɔni bɛ gafe in kɔnɔna nka dabɔlen tɛ ka jalaki ta k'a ɲɛsin Faransi ma a kun ye hakili ka dayɛlɛ maaw ka se ka faamuyaliw sɔrɔ Mali ka laɲiniw ani Mali sini ɲɛsigi kow la. An bɛ taa ni kunnafoniya halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Joliba ACD Bamako ale ye a ka lajɛrɛba o boloda sibiri don yaasa ka se ka a ka ɲɛma kura o sugandi baara in senfɛ ko fɛn min ye déléguéw ye k'olu kɔni ye u ka danaya ta ka da ɲɛma dankan fɔlɔ kɔrɔ ale kan k'ale sugandi ka kɛ u ka ɲɛma yɛrɛ ye san 4 nata la n'o bɛ tali kɛ Basalifu Sila la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra basigi ani lakana kɔnɔ Kajatu Bagayogo ka fɔ la. Joliba ACD ka ɲɛmaaso falen ɲɔgɔn lajɛrɛba n'o bɛ tali kɛ Assemblée Générale élective kan a baaraw tun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ a tako 7nan kan. O yɛrɛ hukumu kɔnɔ yanni baaraw kɔ kun don comité central des supporters n'o dɛmɛbagatɔ mɔgɔw ka tɔn ye o maa dɔ y'a hakilinanta di ni kalafili kofalen kan. An bɛna président kura sɔrɔ président bɛna Joliba nafa inchallah. Mɔgɔ 5 kɔni tun ye candidat ye mais on a vu an y'a ye k'a fɔ ko ouais mais candidat tɔw minnu tun bɛ yen u tun y'a jira k'a fɔ k'u tɛna assemblée la ka sababuya kɛ ko dɔw ye donc bon an ɲɛ bɛ candidat kelen pe de la bi salle kɔnɔna na. O la nɛgɛ kanɲɛ 9 waati sisan assemblée baara kofalen yɛrɛ bɛ daminɛ a bɛ kɛ maaw ɲɛna n'o bɛ tali kɛ commission électorale maaw kan n'o ye Boubacar Monzon Traoré Mamadou Kone fo ka taga se Mohamed Kouresi ma an'u ka maaba welelenw ka kɛ nin ko in seereya ye. Ɲɛmaakɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Tijani Minja Jameli kan ale ye bisimilaliw kɛ yan'a n'a ka bureau ka baarabila sɛbɛn da n'an ko ma démission i b'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min na. B'a ɲini aw fɛ a ye danaya mun da ne kan a ye dɛmɛ mun se ne ma a ye bonya mun dan kan b'a ɲini aw fɛ a k'o bonya kelen da olu kan a b'u bonya parce que Joliba tin de b'aw la. Maa 5 de tun bɛ ɲɔgɔn na walasa ka kɛ Joliba président kura ye n'o bɛ tali kɛ Mohamed Sako, Lassana Fane, Janabu Sanogo, Burama Traoré fo ka taga se Maître Basalifu Sila ma. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Maître Basalifu Sila kelen de ka gafew dafalen don. I n'a fɔ kalafili ladɔ bɛ cogo min na o kɛra. O baaraw tɛmɛnen kɔ sa a yirala k'a fɔ ko Maître Basalifu Sila ale de kɛla Joliba ACD ɲɛmaa kura ye san 4 nata. Ka d'a kan ni maa 75 de tun kan ka kala ta maa 56 min tun bɛ salle kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka choix bɛnna Maître Basalifu Sila ma. O yɛrɛ kɛra tɛgɛrɛfɔba kɛnɛ kan n'an ko ma par acclamation. Nin baara kɔfɔlen tɛmɛnen o Joliba ACD président kura ɲɛfɔli kan ye. Joliba train a wulila gare la a ye taali daminɛ mais an kun bɛ fɛn dɔ dɔn n'i ye train jɛ Bamakɔ gare la i bɛ dɔ ɲini o k'i lase Kati i bɛ train kunbɛn Kati donc train bɛ ka taa a ma se Kati fɔlɔ mais n'a tɛmɛna Kati kan a taara kaw to ne de ye avion pilote ye sisan a ye danaya da ne kan n bɛ avion bila retard la heure 1
ka mɔgɔw kɔnɔ mais ni heure kelen dafara ni mun mana avion bɛ wuli ka taa kurto. Ni kalafili ni jaabi b'a yira k'a fɔ ko san 4 nata Maître Basalifu Sila ale tɛna kɛ Joliba Ase ɲɛmaa ye wa y'a yira k'a fɔ k'a na seko n'a damayira bɛɛ kɛ walasa ka dɔ fara nin tɔn in ka yanga kan. Ala ka baara nunu ɲa piloti kura bolo an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoniyaw nasira la o de ye nin ye hakili jiginna Advance TV ale nakun ye ka se ka mɔnɛ bɔ aw la jabaraninko la baara min yɛrɛ ni anw fana bɛ ka o waleya aw ye nisɔndiya kɔnɔ o tuma la a ye to anw filɛli la wasa b'aw ye jabaraninko la aw kan bɛn donna nataw la Ala ka Mali lakana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.